Ambalima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli ani waliɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la. Aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali minisiri ɲɛma Modibo Keyita n'a ka gouvernement minisiri bɛɛ lajɛlen u y'u ka minisiri ladala ɲɔgɔn ye kɛ arabadon sigi sen fɛ u ka babu bolila fɛn caman kan. Mali minisiri min bɛ yen nɔ ni o ye Mali minisiri ye min ka baara bɛnnen don babu sentigiya ma, ale bɛ dantigɛli min kɛ. Usmane Sogore bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye ko kun kan, an ka sɔrɔlenw lamɛn. An ka jamana gouvernement ka babu sentigi porte-parole du gouvernement Maître Muntaka Tall a ye a jira a ka kɔrɔfɔw senfɛ k'a fɔ an ka jamana a bɛ ka bɔ gɛlɛya camanw da fɛ, i n'a fɔ o ye laada ye cogo min na ni gɛlɛya ye jamanaw sɔrɔ. Maa camanw de bɛ dan bɛ kari minnu ka hakɛw la. Laɲini jumɛn bɛ gouvernement bolo bi? O de ye jamana ka se ka jɔ, fanga ka sinsin. O senfɛ jamana fanga sinsili sirilen don baara dɔw kɛli la, i n'a fɔ jɔli walew ani ka taa se jamana cakɛdabaw institution u ka se ka baara kɛ a ɲɛma, o ni a ɲɔgɔnna camanw. Nka mun bɛ tali kɛ jamana jɔli la, o de ye k'a lajɛ ɲɔgɔn bolo, farafarali minnu donna maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka kala. O tɛmɛnen kɔfɛ maaw ka se ka balo ɲɔgɔn ka lafiya ani hɛrɛ la, sabula jamana ka laɲini de kungilenna kelen ka se ka sɔrɔ a ka jamanadenw na. A ko o kadara kɔnɔna na laɲiniw bɛ se ka sabati ni baaraw sera ka sigi tiɲɛ kan, tiɲɛ minnu walawalalen don walasa adamadenw ka segin ɲɔgɔn ma. Wa minisiri y'a jira k'a fɔ baaraba kɛr'o la ka ban, i n'a fɔ sariya sigili sen kan, sariya min bɛ wele ko la loi d'indemnisation n'o bɛ kɛ sababu ye ka musaka bila maaw ka bolo kan maa minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ gɛlɛya waatiw la, ani jɛkulu dɔwɛrɛ sigili sen kan u ko jɛkulu ma la commission vérité justice et réconciliation, ni o jɛkulu ka baara bɛ ɲɛsin tiɲɛ ɲinini ma, kiiri ka tigɛ a ɲɛma walasa adamadenw ka segin ɲɔgɔn ma. Olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ minisiri Maître Muntaka Tall a ye a jira k'a fɔ laɲini belebele min b'u ka minisiriw ka lajɛrɛ la bi, o de ye ka se ka ba don kiiri kura la u ko mun ma la justice traditionnelle. Ale jɔyɔrɔ bɛna bonya maaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma, sabula o kiiri kura in ka baara bɛna ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la. A fɔlɔ ka tiɲɛ ɲini k'a jɔ, a filanan ka kiiri tigɛ jɛlenya kɔnɔ, a sabanan ka dɛmɛ kɛ maaw ye tiɲɛli donna maa minnu kunna, a naaninan ani a laban o de ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa tiɲɛni minnu kɛra maaw kunna segin kana se ka kɛ olu ka tuguni. Minisiri ko n'i ye mafilɛli kɛ ko tɛmɛnenw na o b'a to a ka sigi tiɲɛ kan ani a ka labɛn kosɛbɛ, yaasa don nataw la a ka se ka kɛ baaraminɛ ka bila jamana kiiri ka bolo kan ani commission vérité justice et réconciliation o fana ka bolo kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ da magara kɔrɔfɔ filanan min na minisiriw ka lajɛrɛ kɛnɛ kan, gouvernement ka babu sentigi ka fɔ la o bɛ tali kɛ fanga nɔnabila jɛkulu la autorité intérimaire. Minisiri y'a jira k'a fɔ o kɔrɔfɔ in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ, sabula minisiriw yɛrɛ dama bɛna hakilina falen-falen kɛ a kɔrɔfɔ in kan yaasa u ka sariya dɔ ta ka ɲɛsin a ma, n'o bɛna taa jira u fɛ jumadon conseil des ministres kɛnɛ kan. Ka sanga ni Mali minisiri ye min ka caw bɛnnen don kiriko ɲɛnabɔli ma, ale taama kɛ ka ɲɛsin Buguni ani Sikaso marabolo ma. Cakɛla minnu bɛ nin dugu kofɔlen ninnu na n'u ka ca bɛnnen don kiriko ɲɛnabɔli ma ani olu ye barodasigi kɛ ka se k'u ka baarakɛtaw ani u ka baarakɛcogo ɲɛdɔn. Musa Fɔnba a bɛ walawalali k'an ye o ko kun kan. Maître Mamadou Ismaël Konate ale ye taama min kɛ ka ɲɛsin Sikaso ani Buguni mɔ. Taama in senfɛ ani maa caman sigira ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ni olu da bɛ kiiri ko kuma na. Kumaɲɔgɔnya kun ye fɛn min ye, baara min ni u bɛ a kɛ dugu jɛko 20 jamanadenw ye. U b'a kɛ kɛcogo jumɛn na? Nafa minnu bɛ kiiri yɛrɛ la jamanadenw ka jamana ka da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Kumaɲɔgɔnya in kɛra Sikasakaw ka tribunal min bɛ wele ko tribunal de grande instance. A kɛra o kiiritigɛso kɔnɔ. Minisiri Maître Mamadou Ismaël Konate ka fɔ la maa minnu da bɛ kiiriko la an ka jamana kɔnɔ, jamanadenw bilama tɛ ka nisɔndiya sɔrɔ kiiriw taabolo la Mali kɔnɔ. A ko kiiritigɛlaw ma olu minnu ye kiiritigɛlaw ye, polisilakaw ni gendarmelakaw minnu fana ye kiiritigɛlaw dɛmɛbaaw ye. Ale min fana ye jamana ɲɛmayaso ka maa bilalen ye kiiri kunna minisiri, a ko jamanadenw tɛ ka nisɔndiya sɔrɔ u si ka baara la. A ko jamanadenw ni nimisi wasa cɛ ka ja i ko jɛgɛjalan ni baji olu ka kiiri labaara cogo la. Jalatigɛliw minnu ni olu bi kɛ, o jalatigɛli ninnu ni jamanadenw ka nimisi wasa cɛ ka ja i ko jɛgɛjalan ni baji. A ko ɲininkali kelen de tɔ min bɛɛ bi k'a fɔ ko jamanadenw degɛlen don Mali jamana kiiri la, diɲɛ bɛ se k'a fɔ k'i bɛ ɲɛtugu o kuma ka wale kelen k'i b'o kuma nkalontigiya. A ko b'a jira k'a fɔ wulikajɔw de kan ka kɛ sa bɛɛ lajɛlen de fɛ olu minnu ye kiiri baarabaw ye, k'a daminɛ ale yɛrɛ minisiri la ka taa se kiiritigɛlaw ma ani kiiritigɛlaw dɛmɛbaw. Dakuruɲɛ kelen maa o maa da bɛ kiiri ko kuma na an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ ka wuli k'i jɔ min bɛ se k'a to Mali den bɛ se ka danaya sɔrɔ Mali kiiri la, kiiri min bɛ kɛ kiiri jɛlen, kiiri jolen ye.
Ministre Maître Mamadou Ismail Konate ani Sikaso kiri ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲuman dɔ fɛnɛ ye tali kɛ fɛn min kan. O ye de fɔ jogo ɲumanw de ka segi ka na Mali kiri binaku kan. O jogo ɲuman dɔ ye fanga kɛlen ka sariyaw bila ko sariyaw kana sago. Fasoden k'i jija ko sariya labato. A bɛ kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya e yɛrɛ fasoden bolo, a bɛ labanna ka nɔgɔya i fasoden ɲɔgɔn fɛnɛ bolo. A ko fɛn kelen min fɛnɛ bɛ yen ni o bɛ ma kɔnɔ guwa Mali kiri ko la, o de ye k'a fɔ bi maliden bɛɛ lajɛlen ko kiri jɛlen kiri jolen ka sigi sen kan jamana kɔnɔ. Wa maliden bɛɛ lajɛlen ko fɔ ale ka kiri ka tigɛ jɛlen ɲala, a ka nisɔndiya sɔrɔ a ka kiri la. Nka kuma o kuma ni kiri yɛrɛ kunjina ale maliden mɔ ko kiri bɛna jalaki, o maliden min b'i jɔ kiri ka jalaki kɔrɔ k'a fɔ a jɛna n'a ye, wale kelen ka jɔn ko ala jɔ ala k'a fɔ n jo tɛ, o de fɛnɛ ka dɔgɔ malidenw na. A ko kumana bibi in na bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛsa ka wuli k'i jɔ min bɛ se ka to Mali yɛrɛ mago bɛ kiri jɛlen kiri jolen min na a bɛ se ka sɔrɔ. O tɛ se ka sɔrɔ abada fɔ bɛɛ ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn mɔden. Jamana sariyaw minnu ni olu bɛ yen k'olu sariyaw labato. Maa minnu fɛnɛ bilalen don kiri tigɛli fɛnɛ kama, olu fɛnɛ ka kɛ maaw ye minnu ye laadiriw ye, u ka se ka kiriw tigɛ tiɲɛ kan. Diɲɛ selege naani tɔnba ye don min sugandi k'o kɛ kasara kunbɛli don kɛrɛnkɛrɛnnen, o bɛ bɛn octobre kalo tile 13 de ma. O don mana se a ka kan hakilijigi ani fɛɛrɛw ani dabaliw ka tigɛ walasa ka kasaraw kunbɛn. O de hukumu kɔnɔna na Serifila Jabaniso tɔgɔ la Amadu Jara ani Seydou Ɲare olu wulila ka taa se protection civile cakɛla dɔ ma. U ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Diɲɛ kɔnɔ organisation ba min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Nations Unies, ONU, ale de bɛ thème di san o san jamanaw ma. O thème la ɲina komi san tɛmɛnen na 2015 diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Japon k'a fɔ ko an bɛna baara kɛ ɲina, baara min b'a to jamana bɛɛ kan ka i sinsin baara minnu kan, sɛbɛnfura minnu kan walasa ka kasaraw kunbɛn. Mais jamanaw farala ɲɔgɔn kan, mais fo jamana kɔnɔdenw k'a dɔn u taara Japon aw sigira a ye mun fɔ, a b'anw de kun kan ni kasara kunbɛli, a b'anw de kun kan ni kasara nana a b'anw de kun kan. Donc fo an k'a yira jamanadenw na o sɛbɛnfura ninnu bɛ ka mun de fɔ, jamanadenw yɛrɛ kan ka mun kɛ, gouvernement kan ka mun kɛ, dɛmɛbaga jɛkulu kan ka mun kɛ. Kasara in bɛ kuma o de kan. An kan ka mun fɔ an ka ekɔlidenw ɲɛna, an kan ka mun fɔ an ka université mɔgɔw ɲɛna, papier in bɛ kuma o de kan. Donc kunu an farala ɲɔgɔn kan protection civile la, an ka ministre ka yamaruya kɔnɔ ka ani mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, a kɛra gouvernement ka baarakɛdaw ye o, a kɛra Nations Unies ka mɔgɔ yamaruyalen minnu bɛ yan, an y'u fara ɲɔgɔn kan ka papier in sɛbɛnfura in ka a kɔnɔ kuma yɛrɛkɛ, u k'a dɔn bɛn kelen mun kan walasa ka se ka kasaraw kunbɛn. Donc an bɛ se k'a fɔ ko kasaraw ani wagati in na dɔ farala kan, o ye ji ka kɔlɔlɔw ye. Mais an bɛ fama kasara dɔw ma i n'a fɔ tɔn ka kɛlɛli, kɔnɔw ka tiɲɛni, an bɛ fama olu ma, mais olu fana bɛ kɛ wagati ani wagati, mais caman b'a bɔr'olu la labɛnw talen kɔfɛ. An ka Mali ɲɛmɔgɔ an kan ka foli d'aw ye. Protection civile bɛ daminɛ wagati min na Mali la ani bi cɛ caman kɛra, mais kɔsa in na fɛn minnu kɛra an bɛ se k'a fɔ ko a barika Ala ye, alhamdulilayi, an ka foli bɛ se gouvernement ma. En tout cas mobili sira kan an ye mobili min sɔrɔ a bɛ mobili 40 bɔ, moto sira kan an ye moto min sɔrɔ a bɛ moto 20 bɔ. I y'a faamuya, ka fara baarakɛminɛn tɔ caman kan. O kɔfɛ gouvernement ye mun wɛrɛ kɛ, a ye concours dayɛlɛ, donc ka jeunes recruter. Bi denmisɛnnin mɔgɔ 500 b'an bolo mun bɛ ka former pompier baara la. Donc hakili la o bɛɛ ye dɛmɛw de ye, o bɛɛ ye gouvernement ka ŋaniya de k'a yira k'a fɔ a bɛ fɛ k'a ka population protéger. Duguba kɔnɔnaw la komi n y'a fɔ an bɛ Mali fan caman bi, alhamdulilayi an pɛrɛlen don yɛrɛ sisan bɛɛ ni administration seginna Kidali, an ka mɔgɔw pɛrɛlen don ka taa Kidali. U sigilen bɛ déjà Gao ka administration seginin kɔnɔ, administration bɛ segin don o don, pompiers bɛ segin o don, u bɛ segin Kidali. Dugubaw kɔnɔ ni accident kɛra Bamako par exemple, an mago bɛ miniti 6 fo ka se 7 ma pour que ka se accident kɛ yɔrɔ la. Gɛlɛyaw b'a la parce que siraw la minnu bɛ sira di pompiers ma olu fana man ca bilen. N'u ye pompier mobili fɛn fɛn mankan mɛn ka sira bila, polisiw b'an dɛmɛ o baara la kosɛbɛ, mais halisa gɛlɛyaba b'a la. N'o tɛ miniti 5 ka se miniti 7 ma accident o accident pompiers bɛ s'a kɛnɛ kan. Weleweledakan de ye an bɛ mun kɛ ka ɲɛsin an dɛmɛbaga jɛkulu ma, an bɛ mun kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔ ma. Mun kɛra camanba kɛra, mais halisa tɔba bɛ kɔfɛ. U k'an dɛmɛ halisa mun ye minɛnko ye, u k'an dɛmɛ halisa
mun ye formation ye parce que don o kasara kɔrɔkɔrɔ bɛ na donc fo an ka former olu la ka se ka jaabi ɲuman di mun ye minɛnw ye parce que kasara fɛn fɛn bɛ na a bɛɛ n'a minɛn don donc fo an ka former o la ka minɛn ɲuman fɛnɛ bila an ka disposition na minnu kɛra ka dɔ fara olu kan hali sisan san tɛmɛnenw na alhamdulilayi ambulance tun ka ca Bamakɔ mais centre 3 mais Bamakɔ bi centre 7 dayɛlɛlen don olu ye opérationnel olu bɛ baara kɛ centre 2 bɛ dayɛlɛ ka bɛn 2017 ma donc Bamakɔ bɛ kɛ centre 9 ye yanni 2017 daminɛ cɛ ni Ala ni kɛra sɔnna donc ni centre dayɛlɛna mɔgɔw ka former ka dɔ fara jama kan o ka d'an ye ka dɔ fara minɛn kan o ka d'an ye o b'a to an bɛ bɔ miniti 7 la ka na fo miniti 3 miniti 4 na o y'an ka laɲini ye. O de b'an sensɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fama bɛ bi walawalali k'an ye an ka ɲɛjɔ bi sɔrɔlenw na. Burkina Faso jamana kɔnɔ wasadenw ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan min ye kalo 3 ɲɔgɔn na kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dugukolo yɛrɛ cogoyaw ka Burkina jamana kɔnɔ. Sɛgɛsɛgɛliw jaabi ye a jira k'a fɔ Blaise Compaoré jamana ɲɛma kɔrɔ min ni wulikajɔw kɛra k'ale gɛn ka bɔ fanga na n'a bilama kɛmɛ ka bisimila minɛ Côte d'Ivoire dugukolo ka ale tile la dugukolo k'a labaarala ngalon kan yɔrɔ camanw bɛ yen maa minnu ye dugukolo labaarabaw ye ni u k'olu ma ko société immobilière olu caman dara yɔrɔ caman minɛ dasu la ni ka labana k'o feere wariba la cakɛdabaw ma k'a sɔrɔ jamana ɲiyɔrɔ ye fɛn min ye ni o ye nzale ye o ma bila Wagande kɔnɔ. Wasadenw ka sɛgɛsɛgɛli jaabi ye a jira k'a fɔ duguba kɔnɔnaw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Burkina Faso faaba yɛrɛ la ni o ye Wagadugu ye. Blaise Compaoré tile la maa minnu kun ye dugukolo labaarabaw ye u ye dunko juguya caman kɛ u ko k'olu b'u yɛrɛ ɲininka maire kelen o bɛ se ka du terrain 500 sɔrɔ a kelen jugu mɛn k'o bi ma kɔnɔ gwa. Maa minnu fɛnɛ kun ye jɛkulu sigi k'u yɛrɛ kɛ dugukolo feerebaw ye ni u k'olu ma ko promoteur immobilier olu caman dara jamana ka dugukolo ta k'a kɛ u ta ye. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Blaise Compaoré a dɔgɔkɛ buramuso ni o bɛ wele ko Alizeta Ouedraogo dugukolo feere jɛkulu minnu ka baara bɛnna nin mɔ ni o ye promoteur immobilier ye ale bɛ o la. Dakurunya kelen wasaden ninnu ka fɔ la du terrain 10 ɲɔgɔn na o de ŋanamuna Burkina Faso faaba la Waga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dakabana kin min bɛ faaba kɔnɔ ni u k'a ma ko Waga 2000 ni ka sɔrɔ k'o feere dagwɛlɛ la mɔgɔw ma minnu ye setigiw ye. Wasadenw ka jɛkulu in ye a jira Burkina Faso jamana kɔnɔ k'a fɔ u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka dugukolo du terrain 100 ɲɔgɔn na de lasegi a nɔ na min musaka bɛ t'i jɔ sɛfa wari miliyari 100 ɲɔgɔn na. Don nataw la sa wasadenw y'a jira k'a fɔ dugukolo minnu dara kile filɛ nin ye ninnu na k'a sabu kɛ a ma sɔrɔ tiɲɛ kan. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ na sigi sen kan min bɛna laban ka dugukolo in dilan maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ni a ka kan. Wasabulo yɛrɛ ɲɛma Salifu Jalo nin ye ale ka dantigɛlikɛkanw ye. Wa ko in di bila nin jogo in fɛnɛ na barisabu ka d'a kan u bɛna kiri fɛnɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin a ko ma. Wasabulo jɛkulu in bɛna lajɛ k'a ka rapport bila ka taa di Burkina Faso procureur général ma ni o ye kiri ɲɛma ye min bɛna kiri dayɛlɛ a ko kunga walasa maa minnu ni olu kɛra nin ŋanamu kɛbaw ye dugukolo ko kunga Blaise Compaoré tile la u bɛ se ka se bɔgɔ jeninen kan. Farafina tɔnba Union africaine ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele ko comité des représentants permanents de l'Union africaine a joro ɲɔgɔnna ye korepu ye a ma fanba bɛɛ lajɛlen ye farafina lasigidenw de ye. Tarata tɛmɛnen Togo Faba Lomé Benga u k'a ma ko charte de Lomé sur la sûreté, la sécurité et le développement en Afrique o tɛ dɔwɛrɛ ye lakana ni yiriwa o bɛ se ka sabati farafina jamanaw kɔnɔ cogo min a sigikun ye o ye. Yani farafina jamana ɲɛmaw ka sigi cɛ Togo Faba la Lomé lakana kunga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jikana lakanani u k'a ma ko sécurité maritime min bɛ kɛ Sibirido Togo Faba la Lomé. Nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye farafina tɔnba Union africaine lasigidenw ye ɲɛbila baaraw minnu kɛra jikana lakanani kunga ani yiriwa nasaraw farafina kɔnɔ u y'a don bala. Gafe min donnen filɛ nin ye bala gafe in de bɛna kɛ sababu ye farafina tɔnba Union africaine ani farafina jamanaw minnu bɛ k'u ajidaw la u ka se ka bolomadayɔrɔ sɔrɔ sariya nasara kan ani baaraw kɛcogow la ka wale dɔ kɛlɛ wale min ni o bɛ tali kɛ jikana lakanabaliya kunga farafina jamanaw kɔnɔ jamanaw minnu ni k'u ajibi tɛmɛ ye. Gafe min donnen filɛ nin ye bala farafina tɔnba Union africaine jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen in fɛ a kɔnɔ kuma dɔ ye k'a lajɛ zonw bɛ binni min kɛ mɔgɔw kan k'u bolofɛnw daraki u la ni maramafɛn ye o bɛ se ka kɛlɛ jikanaw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kwaji
marasandesiw minnu kan ka bɔ nazara la kana don farafina kɔnɔ kana tɛngu pɔriw la ni o ye dangandaw ye dɔw fɛnɛ bɛ taa wara da o marasandesiw natɔ la u ti danga lasɔrɔ u k'olu de ma ko pirate maritime olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu ka jago fanba bɛ sɔrɔ fɛn jidɔnbaliw feereliw la fɛn minnu gɔnnen don ni o ye trafikiw ye ani jɛgɛmɔ min ni o ti kɛ sariya kɔnɔ fo ka taa se walew baleli ma wale minnu ni olu bɛ tali kɛ mɔgɔw ka lahala kan minnu ni olu b'u dogo k'a fɔ u bɛ don nazarala kwaji kan ni u ni bɛ tiɲɛ a bɛ se k'o kɛlɛ cogo min kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kɔgɔji kan jamana ninnu farafina jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya farafina tile bi yan b'a fɛ nin wale ninnu bɛ kɛ sababu ye k'u ka nafasɔrɔ sira caman de girin jatew y'a jira k'a fɔ san o san farafina tile bi yan b'a jamana minnu bɛ kwajidaw la nafolomugu min bɛ taa k'u ka jamana wagandenw dan ni nin kɛwale jugu in ye a bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 1 ani kunkanfɛn de la o de kosɔn Togo faba lome bɛnkan sɛbɛn min ni farafina tɔnba Union Africaine jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen mɔɔw ye a don bala nin ye n'a bɛna taa farafina jamana ɲɛmaaw fɛnɛ ka kɛnɛ kan min ni o bɛna sigi sen kan sibiri don Togo faba la lome farafina minisiriw minnu ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma olu fɛnɛ bɛna lajɛ ka don bala fɔlɔ yan'a ka se jamana ɲɛmaaw ma sibiri don octobre kalo tile 15 farafina jamana ɲɛmaaw bɛ sɔrɔ ka sigi a ko kunga ka sɔrɔ ka baara labanw kɛ a ka don bala. Nigeria jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ Boko Haram kɛlɛ a bɛna dɔnzenkura ta kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira senga kunnafoni di kɛnɛ min senfɛ Nigeriakaw ka ministre min ni o ɲɛsin bɛ kunnafoni di ma ale y'o kunnafoni bɔ k'o bi Lɛ Mohamed o ye a tɔgɔ ye a y'a jira kunnafoni dilaw la alamisa tɛmɛnen k'a fɔ Nigeria gouvernement a bɛna dɔnzenkura min da ka ɲɛsin Boko Haram ma ko a na kɛ sababu ye ka lakana bonya Nigeria kɔnɔ fɛn min jɔra mɔgɔw hakili fɛ dantigɛli in na o de ye k'a fɔ dantigɛli in bɛ ka kɛ tile 1 Boko Haram bamaji jɛkulu kɛlen kɔfɛ ka Chibok npogotigini 21 labila Chibok npogotigini minnu ni lɔgɔlidenw don kabini avril kalo la san 2014 u taara Boko Haram bamaji jɛkulu fɛ ni ka tenu ni u ye 21 ninnu bilara dɔw y'a jira k'a fɔ u ni Boko Haram kɛlɛcɛw de falenna ɲɔgɔn na nka Nigeria ma ɲɛmaaw bɛ k'o kɔrɔfɔ nkalontigiya k'a fɔ falema kɛ ko cɛsiriw ni wulikajɔw de kɛra gesedɔnɔ taama na ka ko in kɛ dibidibinin dibila Nigeria ma ɲɛmaaw ani Boko Haram ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛsereke naani hadamadenya dɛmɛnikɛ jɛkulu Croix Rouge ani Suisse jamana ɲɛmaaya so k'olu de farala ɲɔgɔn kan ka se ka ko in sababuya ko kuma si den kelen na ko Nigeria bamaji jɛkulu Boko Haram a ma 4 ni npogotigini 21 ma fale ɲɔgɔn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2014 avril kalo la ni Chibok lɔgɔliden 270 ni kɔ in minɛna ka tunu ni u ye 50 ɲɔgɔn na kɔni sera ka sentigɛ ni kolaba kɛ k'u yɛrɛ kisi Nigeria surasiw fɛnɛ sera ka npogotiginin 1 de kisi bebe in na 21 ninnu minnu bilalen filɛ nin ɲɛ sa u falenna sa de wa bamajiw la wa wale kɛlɛ wulikajɔw de kɛra k'u bila ka sɔrɔ Boko Haram ma labila ka bɔ kaso la wa o ɲininkali tɔmɔ bɛɛ. Afrique du Sud jamana kɔnɔ Nelson Mandela ka fanga jɛkulu ANC n'a ɲɛmaaya bɛ Jacob Zuma bolo bi ale min ye jamana ɲɛmaa ye don dɛmɛnenw na denmisɛnnin jɛmagwani min kun bɛ u senfɛ Julius Malema ni ani u ma ɲɛ sigila n'a yɛrɛ bɔra ka taa ka fanga jɛkulu sigi ko combattant pour la liberté économique EEF n'a sabula bi Jacob Zuma ka sunɔgɔ ka dɔgɔ a bilama kɛmɛ ka wele bila a kanubaw bɛɛ lajɛlen ma ko u ka bɔ ka nisɔngoya taama kɛnɛ dɔ sigi sen kan nɔnburu kalo tile 2 nata kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Jacob Zuma ka fanga kama a yɛrɛ kɔni bilama kiri wulilen don a nɔfɛ barisabu ka d'a kan kiri ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ a ye wele bila a kanubaw ma ko u ka taa dugukolo maminɛ dugukolo minnu ni olu tɛ ka labaara Afrique du Sud jamana kɔnɔ dugukolo don ni manya k'i bɛ a labaara a bɛ sariya dɔ de kɔnɔ f'i ka tɛmɛ o sariya siraw de fɛ walasa i ka se k'a sɔrɔ ko kumana ko a ye sariya sɔsɔ ko kiri kan ka nɔ minɛ Julius Malema a ye a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ bibi in na jamana ɲɛmaa tɛ Afrique du Sud jamana kunna barisabu ka d'a kan Jacob Zuma ye a da jira n'a ka kokolo kɛli ye jamana kunna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yuruku siya bɛɛ lajɛlen dɔ nafolotigi du min ni o bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni u lasulu ye Indien ye
u k'u ma ko Gupta. Jacob Zuma kɛmɛ ka a tɛgɛ di olu de ma ani olu de bɛ jɛ ka kokolo caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yurugu nasiraw ka jamana sɔrɔ siraw ta k'o bila olu ka bolo ka min ma nuja u b'o kɛ o la ka u yɛrɛ kɛ fɛn ye jamana kɔpasa ka dɔ fara u ka nafolow kan. A ko hali kiiri min wililen filɛ nin ye ale nɔfɛ ko kiiri ɲɛma ni o ye procureur ye n'o y'ale nɔbɔ k'a ye k'a fɔ minɛcogo tɛ la. Jacob Zuma b'a fɔ a ye ko fɛɛrɛ dɔ ɲini a bɛ se ka minɛcogo min barisabu ka d'a kan a bɛ ka ɲɛkɔrɔsi. I bɛ se ka jalaki sira o jalaki sira sɔrɔ walasa i bɛ se k'a ka kow nɔgɔya procureur i jija o la i k'o kɛ ko in bɛ ka dilan o dilancogo in de la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Julius Malema nin denmisɛnnin jamagwani san 2013 de a y'a ka fangaɲini jɛkulu sigi sen kan barisabu ka d'a kan Nelson Mandela ka fangaɲini jɛkulu ANC min ɲɛmaya bɛ Jacob Zuma bolo bi a tun bɛ k'olu caman senkɔrɔlaw ɲagasa ni u ka kokolow bangeni ye ka da lɛfɛ kan Afrique du Sud ka denw ye. A wɛnɛ ka bɔ ANC fangaɲini jɛkulu kɔnɔ sa a taara a ka fangaɲini jɛkulu in sigi wa bilama ni maa bɛ yen maa min bɛ ka Jacob Zuma jamana ɲɛma ka kow caman bɔ k'u da kɛnɛ kan ko dogolenw ŋanamu ni yurugu siraw o dankɔrɔba de ye Julius Malema ye. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.